Folin tani o be magazine mali la jibako be la jere aw bisimila ka kuna fono keneka bakuruba olu fileni kuna foni ya kun folla sa ambitu faba kon la nuye Bamako koni sa koni yata ka la jenye makoro ali komisaria koni maw koni uye boloda ke maduru ka mun koni kera bara chejugo ba do ke bagay amanda dula ko wala fokata se asongo ka fe ni no koni mafla koni boloda ke ro ka mun yere taru yere di bamachi wale maw ka ko koni jurula anga fintigila ko ma wala sa boloka dawga amanda do fenna ko wala fokata se classement économique min koni bara bolo ken kera mi ka lara welu ken na folo ko ere koni ta fanfelala samba fla ani muganna ni koni o ta koni jurula wa ayirala ka foko ki me mi pe tan nani mbino mun koni be stefa wari koni odu oluka lara welu koni konna la ka bi yira ka foko ni burkina koni kale yerla mali koni sanfe nyina ngamanda do la ko fe ko wala bisimila kokura kuna funu keneka ina fanya foye bagurubala tugo bina faba konna la noye Bamako maf duru koni mbolo dakeru ka nyama korob commissaire la koni fesa noye ba police la ko mi kera alamsa temene mekalo klikono to samba fla ani mugannani kama soro do were feni ma duru koni ulle koni to akume mawbulo to be mawdala munu nye bandi kokoli minu yoni bandi chejuwe munu betaka bi mawka yoro kufolunka kama ko ni bone ubulu mamina nyuma konna ogum konna wa konna commissaire de police no yi principal de policier Boubacar Doumbia ale koni ngalara wil na ka chesri na ka jija kon ko fe ay bulu dake ni matche jugu duru koni ka mi kera sigida koni ale worona konna la keren na fala jesema ko sigida mi be no to ayo isa ay minena wero ko fulena wakuni yata ka laje kullara welu kumeni ma ku fele nu nyini na kabini wati temenuna barsabula ku ukera sababu ya ka machama koni bone ubulla minona kuni yata ka laje acheba duru koni twati dorede TM nu bale wele ko agunza fokata se ite na lebe wele ko bonheur TM nale koni ale fene be fokata se IM na falma ko IB fokata se AT ani GC o koni ma duru koni o twa yoye u to koni droso ka akoisa ni boloda koni keru ka wati mina aya soro u ka yoro mi ko fele mbe no ko waru koni metaka fale a ro ko fele na noye changement de monnaie ke yoro isa utara koni ku betaka bi o yoro ko fele ne koni ka boloda keru ka o na o kum konna lawa ayera ka fo bonheur na le ite ale lara wele ko fesa ayera ka fo ko marfa che jugu do ko mali bulu marfa muni bulla gland marfa wi na be fo ko fabrication artisanale o koni otumbe ali bulu mi koni cartouche sabai o kumbula noye marfa kiso koni sa mi fene be ni no sa ni ale ka bara wele ko ni benino ko chamama ayera ka fo ko jagata duru fokata se woro apashima ko koni o minena akoko ni jurla u koni yo be sasa ko faranywanka barsabula ko wati temenuna machama kutarika plenty bla ni ma ko fulu ngon chwala ni ko jugu ke wala o konna la commissariat principal koni noye Doumbia yi ayaka lara wulu koni ke ka tegeda ko ka wati mina ayu nyininga fokata senuye ka berela koni wala sa chugo mina uka fo yeni ko nke kubla romina ko atlaka ko kubla kirisenti la moga ko koni buna kunka uka kitinu ka kitima na bomina duna na tola ko obedauka nuga wale jugu koni otasrai namboren sa ambido asongu ka ofeni no kulmar fatigi dameleke mafla koni olutaru yeredi anga fintigla kawma kama soro do were fe anga fintigla ka yuka chesiru ko jijano ko magami koni nuyo yi akinenda fo ukoni uyo kuma sinu famia ko sebe barsabula koni ataka le kabini wati temenuna keren yala tenen temenu mi kera mekalo klim kwa mekalo kletan saba samba fla ani mwanani machama koni obuga ta uyere difintigla kawma kuka marfa fuka tasi uka bulma mino munu be nubiga ke sababe ka do mali juga konna aku konna uchama mika tu yere di malima wala sa chugo mina ka boni janjugu konna na barsabula koni mali juga konta ka amne idu sukuna kiye ko jugu koni oke
barsabula ko finitigilakaw tinu ka cɛsiri ka jija bila maa si den kelen ye o hukumu kɔnɔna la sa kulu ma fatigi damilege maa cɛjugu caman kɔni bɛ ka taga u yɛrɛ di u yɛrɛ ma ka sɔrɔ finitigilakaw kɔni u ka ma wuli ka u sigiyɔrɔw kɔni dɔn o hukumu kɔnɔna kelen kɔni bɛ yen nɔ n'ale kɔni minɛna tasiga ale kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bura ale maraburu cɛw kɔnɔna sa fo ka taa se an sɔngo yɛrɛ faaba kɔnɔna la n'o ye a ville kɔnɔna ye kelen fana minɛna o yɔrɔ kofilen na wa an ka finitigilakaw y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na ko kulu ma fatigi caman de bɛ ka na u yɛrɛ di olu ma barisabula o y'olu ka cisiri n'u ka jija ye cogo min na k'u y'a dɔn u tɛna se ka kisi ka bɔ olu ma cogo si la u mana kɛ hali mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ k'u labɔtɔ don ka ɲɛngili kɔni o da u kan. Kunnafoniya laban sa an bɛ taa classement économique min kɛra san 2024 kɔni o ko juru la sa pays 14 bɛ yen n'o ye jamana 14 fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'olu kɔni bɛ se fɔ wari dun olu ka ko laraweli kɔni bunna a kun kan nka laraweliw kɔni kɛlen kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ ko Burkina k'ale kɔni yɛlɛla Mali sanfɛ barisabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Mali tun bɛ 4 nana maa tɔw kɔni kan nka an filɛ waati min na ko bi ko Burkina de kɔni nana Mali kɔni ale taara sara 5nan kɔni ale y'o cɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Mali ni Burkina kɔni kelen bɛ i n'a fɔ sin fila kelen gauche ni droite o hukumu kɔnɔna na ko Mali ni Burkina kɔni bɛ ka ko caman kɔni kɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali u ka kotigiw kɔni ko olu ye finitigilakaw ye fo ka taa se ɲangili minnu kɔni caman bɛ ka da u kan u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ bɔ CEDEAO la u ye jɛkulu dɔ kɔni sigi n'o kɛra sababuya ye Niger kɔni ka yɛrɛ ka fara o ko kɔni juru n'a fɔ AES o ko kɔni na wa u y'a jira k'a fɔ ko u bɛ ka jɛ ka baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a bɛ kɛ sababu ye Mali kɔni ale bɛ ka binni caman sɔrɔ nin ko in juru la barisabula ko gɛlɛya kɔni caman bɛ maliyɛnw kan nin waati kofilen in na kɛrɛnkɛrɛnnenya nafasɔrɔ siraw olu hukumu kan fo ka taa se jiko ani kuranko ta fanfɛla a n'a nɔgɔkun caman kɔni o ko kɔni juru la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Mali tun bɛ fɛn min caman u nafolo ko caman min kɔni na don san kɔnɔna la ko tun bɛ taa dollar wari miliyari 21 murumuru damadɔni kɔni na sa nka k'an filɛ waati min na ko Mali bɛ ka bin ko caman kɔni na sa wa Burkina yɛrɛ filɛ k'ale nana 4nan kɔni ko juru la a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ dɛ ale kɔni nana ni miliyari wari 20 murumuru 3 kɔni o ko juru la n'o ye dollar wari a ka san kɔni laraweliw la n'o kɛra san 2023 la sa nka ko ɲinata kɔni taara 21 murumuru 9 kɔnɔ miliyari wari dollar la sa ɲinata kɔni o kasabiya tar'o la nka ko Côte d'Ivoire kɔni ale bɛ yɛlɛ sangaba ye nin ko in bɛɛ juru la barisabula ka ale ka nafasɔrɔ siraw ka ca kosɛbɛ don tɛmɛnen la fo ka taa se bi ma ale bɛ taa jɔnjɔ fɔlɔ kɔni o ko juru la wa fɛnɛ ko Mali kɔni ka nafasɔrɔ siraw ka ca nka a bɛ ka ye k'a fɔ ko caman bɛ ka bɔ a nafolo sɔrɔ kɔni na fo ka taa se u yɛrɛ ka seko ni dɔnko kɔni min bɛ se ka kɛ an fɛ yan Maliba la nka ka caman bɛ ka kɛ ɲɛkumu kan fo ka taa se Mali yɛrɛ jamanadenw ka sarawari ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ni jamanaba 14 kɔni na ko Mali de ka fonctionnaire sara ka dɔgɔ ka tɛmɛ maa tɔw ta kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a caman yɛrɛ daminɛ n'o ye a baziw yɛrɛ ko olu bɛ taga 8,000 o n'a ɲɔgɔn na sa nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a bɛ taga place 11 o kɔni ko juru la n'o ye jɔnjɔ 11nan kɔni k'a y'o sɔrɔ o ko kɔni juru la nka ni pays tɔw la sa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko Niger kɔni Centrafrique k'o bɛ taga 6,500 kɔni o bonyanko ninnu na sa ko u bɛ dada ɲɔgɔn kan ten nɔ nka ko Mali ka a lajɛ ka se ka ɲɛɲinini kɛ a ka nafa sɔrɔ siraw la walasa cogo min na maliyɛnden kelen kelen bɛɛ bɛ se ka mun nafa n'a a sɔrɔ ko ta fanfɛla ye nin bɛ dansigi kɛ bi an ka kunnafoniw kɔnɔna an bɛ k'an bɛɛ bolo da waati wɛrɛ